waliya in daminɛ denmisɛnninw tun y'a kɛ ndulati minnu bɛ kɛ diɲɛ tirugu naani fɛ k'u senfilɛ o la o nana bɔ a la a nana kɛ mun ye tuguni fala ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka tɔnɔmada dɔw kɛlen don k'o bɛɛ lajɛlen don a la bi n'i ye maa min sigilen y'a masumalen a bɛ bali ka yɛlɛ a yɛrɛ ma fala ye a bɛ so bon na n'a t'o la nisɔndiya fɛn wɛrɛ bɛ yen a bɛ ka k'o lajɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 selen min ye jumajan tɛmɛnen mali ale kunnafonidi gafe soba n'o ye lesɔri ye u ye munumunu salo kɛ ka taa maa dɔw lajɛ fala ye min ye ndulati kanubaabaw ye olu caman sigilen don n'u teriw bɛ te kɛrɛfɛ te bɛ ka wuli nka bɛɛ lajɛlen ka telefɔni b'i bolo Manchester ni Barca bɛ jouer don jumɛn Liverpool ni Paris Saint-Germain bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di n ka cɛ o don ko e ye mun don o nana ni jumɛn ye so jumɛn sen ka di Jos Verbeek don wa ubiyɛn min ye 3 ye jɛ 4 ye sɔrɔ wa o de don wa fala ye nin kuma damanda ne bɛ ka fɔ temina kɛrɛfɛ nka bɛɛ lajɛlen kurulen don i ta kan sabula a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ telefɔni kɔnɔna na an t'a ɲɛdɔn fala ye o ye nkalon ye ni maa kofɔlen ale n'a teriw tun sigilen don fala ye a ko min ye ale don nin ko in na wa ko don kelen k'ale bɛna ni fili ko o kɛra miliyɔn ye ale bolo fala ye wa k'ale m'o don dulati ɲɛnama yɛrɛ la koyi ko Coupe d'Afrique dulatan dɔ kun don n t'a dɔn match labanw de kun don poule kɔnɔna na k'ale y'o don k'o taara kɛ miliyɔn ye ale bolo k'a b'o don sa ale ye tiɲɛ bɛɛ ta ka don a la a ye nɛgɛso feere ka so feere denmisɛnw ka kalan wari a y'a bɛɛ don miliyɔn in o fana taara ale ka 40 yɛrɛ fana ma sɔrɔ nka a ko a t'a dabila dɛ ko peut-être ko don dɔ la bɛna na ale garisigɛ bɛ diya fala ye ale fana kɛrɛfɛ tabali feerela dɔ bɛ yen o nana ka bɔ u ka dugu la ale kun sigilen don a kun tɛ ko in ɲɛdɔn nka min ye terikɛ in ye o y'a ɲɛfɔ a ye k'ale siɲɛ fɔlɔ ale ye 40 don ale ye miliyɔn sɔrɔ ko kamalen fana k'i garisigɛ sifilɛ fala ye o ye tabalinin feere yɔrɔ guwa min ye bagan min n'a nana n'a ka charbon feerelaw fala ye a y'a bɛɛ lajɛlen don dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen a m'a sɔrɔ wa don o don a b'a fɔ ko sini a bɛ sɔn ka se sɔrɔ limanaw bɛ wele teriw bɛ wele balimaw bɛ wele a ye ɲɛma nin bana in bɛ na n ka ordonnance filɛ nin ye fala ye a y'a to nin ka kɛ ni ma don bi so ni ma don so bi fala ye ni ne ma se ka fɛn bila n kun dɔrɔn aw buramuso bɛ nana n gɛn n lebulen don k'a bɛɛ so bona a tɛ don dɔwɛrɛ la so kɔ min ka jugu n'a bɛɛ ye fala ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la n'o ye université ye olu kɛlen don ka kulu yɛrɛ de sigi a kama jateminɛ de bɛ kɛ ndolatilaw tɔgɔw ndolatilaw fɛɛrɛw u san sɔngɔw n'u feere sɔngɔw diɲɛ seleke naani ndolatanba minnu bɛ yen olu ta b'o u n'olu de cɛ somaw bɛ wele limanaw bɛ wele min ye balimaw bɛ wele turuso bɛ dun ka ban fɛɛrɛ jugu bɛ sɔrɔ sa ka ɲini yaasa maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo di k'a bɛ anw yɛlɛla an ka wari tɛ ka sara koyi an ka mɛtiriw tɛ ka ye n'a ma ɲɛ anw ma an ka basimugu banna fala ye an ka nɔnɔ banna jaja a bɛɛ ye sobonna ye ko jateminɛ de kan ka kɛ bi nɔn tɛ n'an ma farati don dɔ la an bɛ wuli k'a sɔrɔ min ye an dendaya n'a hanfala ye ko dɔrɔgu bɛ yen dɛ dulɔ bɛ yen nka bi nin bɛ ka fa min wuli denmisɛnninw na bi a ka jugu ni fɛn sugu bɛɛ ye denmisɛnw ni telefɔni b'u bolo k'an k'a la kɔlɔsi u bɛ ka mun kɛ ni telefɔni ye u bɛ mun baara la kan u bɛ ka mun de kɛ ko a kɛra si o si ye i hakili to a la fala ye n'o tɛ i ka du bɛ feere ka taa n'a ye min ye bɔlɔlɔ sira fɛ su ni tile ni masimafɛn ninnu bilalen don fala ye u bɛ baara kɛ n'a ye min ye Ibrahim Ture ye ale bɛ baara kɛ sanayɛlɛ kalanso dɔ la a ko a bana ta denmisɛnnin garisɛgɛ dumanjugu dɔw fana ye se sɔrɔ a la dɛ fala ye dɔw nana ka b'u ka togoda la foyi tun t'u bolo jigiya foyi t'u bolo u tun bɛ kulu sanfɛla ye n'a ye fala ye olu dɔw sera ka moto san ka kunkanfɛɛrɛw dayɛlɛ k'u sen bɔ soko in yɛrɛ la pewu bi olu bɛ k'u tɛgɛ nɔ u bɛ ka maaw dɛmɛ u ye maaw bolo don ko kamalennin dɔ fana bɛ yen fala ye o kɔni tun ye ciden de ye min ye garage kɛrɛfɛla la taa bulon san ka na taa pointi san ka na min ye cimisɛnninw a b'olu kɛ taa ninnu ka jirimere di taa facture sara ye fɛ fala ye o kamalennin nan'i to la ka telefɔni dɔ san telefɔni salen sa kamalen ale yɛrɛ y'i cɛsiri k'i hakili sigi sa ka ko jateminɛ maaw bɛ jouer cogo min a ma jouer to dɛ fala ye jouer ko kelen k'a ye miliyɔn 10 sɔrɔ fala ye ale ko ale wa fo ka taa diɲɛ wuli ale tɛ jouer tugun a seginna ka t'u ka dugu la ko gɛlɛyaw b'a la cogo min degun b'a la ten baburama ko kɔni kɛra lalatɔ ni fatɔ de ye fala ye denmisɛnw ka kalan wari a ka du nasɔngɔ maaw bɛ wari mun kalifa a la min ye a ka nɛgɛdilanyɔrɔ fala ye k'a y'a bɛɛ don sobo in na dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen a m'a sɔrɔ ale n'a ɲɔgɔnnaw k'i wuli de ye kelenna kuma na kare kɔnɔnaw la
u tɛ sara maa la u tɛ fɛn fɔ maa ye nka maa t'a dɔn min bɛ u la dutigi a bɛ soli ka bɔ don o don jurumantigiw olu siranya don bi soboyi min ka jugu a la kosɛbɛ fala ye k'aw ka diɲɛ balontanba ninnu Ligue des Champions wa n t'a dɔn jumɛn min ye matchba minnu bɛ taa diɲɛ fɛ arabudugu bɛ ka fɛn o fɛn sigi sen kan bi n'o y'a sɔrɔ kafu ni fifa fana b'u ta sɔrɔ nin sobonna ninnu fana fala ye olu fana b'u ta sɔrɔ han k'an k'an janto an ka denmisɛnw na n'an ko sɔrɔ tɛ yen n'an ko degun tɛ yen n'an ko gɛlɛya bɛ yen n'an ko magan bɛ yen n'an ko kɔnɔgan bɛ yen denbayaw tɛ ka basigi duw tɛ ka se ka basigi nasɔngɔ tɛ ka se ka sɔrɔ ko min ye nin waleya ninnu tonen sen kan fa b'a la ba b'a la den b'a la mɔden b'a la fala ye k'aw bɛ se ka basigi cogo di k'an k'an hakili to an yɛrɛ la fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i k'a kɛ ni bɛrɛ ye wa nin bɛɛ kɛrɛfɛ fala ye sow sigilen don Bamakɔ kɔnɔ bi kɛnɛw sigilen don Bamakɔ kɔnɔ bi maaw bɛ t'u sigi yɔrɔ minnu na tile dugu mana jɛ fo ka taa se fitiri ma u bɛ so de bo fo ka taa se wuladafɛla ma tiɲɛ don jamana y'a yamaruya jamana y'a kɛnɛ sigi sen kan nka min ye adamaden ye i yɛrɛ k'i hakili to i yɛrɛ la i ka sɔrɔ o jateminɛ i bɛ se ka min kɛ fala ye maanifin i golo tɛ se yɔrɔ min n'i y'a sama ka se a bɛ fara an k'an hakili to an yɛrɛ la anw de bɛ kulo la don o don ko sɔrɔ tɛ ka kɛ anw de bɛ kulo la don o don ko gouvernement foyi kɛ an bɛ ka min. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don o don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala an bɛ taa kuluba min ye kunun ko i n'a fɔ jamanakuntigi général d'armée Asimi a y'a yamaruya cogo min kalo ntɛnɛn fɔlɔ drapeau yɛlɛ bɛ kɛ kuluba min ye laada ye a timɛnna jamanakuntigi a n'a nɔfɛmaw n'a baarakɛɲɔgɔnw olu ye baara min kɛ kununko o ko hukumu kɔnɔna na o jaw olu de filɛ nin ye aw kɔrɔ min ye a selen kɛnɛ ka yanni fɛn wɛrɛ ka don baara la a ye drapeau yɛlɛ o baara timɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa baarakɛ boloda minnu bɛ yen n'olu bɛ ale yɛrɛ nagakɔrɔla la olu bɛɛ lajɛlen maaw tun bɛ kɛnɛ kan ye k'a daminɛ servisiw la ka taa se wolomasiri tabaw ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ a ka yamaruya kɔnɔna na kuluba yɛrɛ baarakɛyɔrɔ ani minnu bɛ dugumanaw la fala ye an bɛɛ de yɛlɛla kununko ka taa nin ko in timɛ sabula kɔrɔ min bɛ a la o de nafa ka bon kosɛbɛ n'an ye nin dɔn ka nin faamu k'a dɔn k'a fɔ drapeau yɛrɛ ye min ye a bɛ mun ɲɛ an ka jamana ye an n'a dɔn min ye baara min bɛ sen na an bɛ taa fala ye an bɛ to kuluba ka dɔɔnin lajɛ ale ja in na.
ayiwa fala n'a sera nin yɔrɔ in ma président ale bɛ taama nin waati de la sa drapeau yɛlɛlen kɔfɛ ani a ka baarakɛlaw n'a masurunamaw ka taa a ka bureau kɔnɔ ka bɔ drapeau yɛlɛyɔrɔ in na fo ka se a ka bureau kɔnɔ a bɛ taama ka taa yen o la sa kulubakaw fɛ yen fala ye an bɛ colonel ba fo ale min ye sécurité présidentielle ɲɛmaaba ye an b'a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo président yɛrɛ ka garde corps a n'a masurunama minnu bɛ yen n'o ye colonel baba sisew ye k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la PKD an ka foli bɛ se ale ma garde corps minnu ye président ka garde rapproché maaw ye sul n'a ka maaw k'an m'olu fana fo fala ye cɛsiri ani don o don baara kɛcogo ɲuman na polisilakaw fana ye laada timɛ kunun min ye polisiw ye olu fana ye drapeau yɛlɛ kɛ u ka direction générale ba kɔnɔna na ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye contrôleur général de police Yusufu Kone n'ale ye polisi directeur ba yɛrɛ ye a ka da an kan n'o ye contrôleur général de police Seydou Jara ale fana tun bɛ yen maa masurunamaw bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan ye yaasa ka se ka waleya in latimɛ min ye directeur ye sa a ko nin kɔni ye jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye bɛɛ k'i hakili to baara kɛcogo ɲuman na min ye kalifa min kɛlen don u la bi n'o ye jɔyɔrɔw ye u k'u jija su ani tile u k'u cɛsiri baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Yusu Kone n'a ka cɛdenw u fana jɛra ka photo ta fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ nin waati in na yaasa drapeau yɛlɛ in ale bɛ se ka kɛ primature fana na drapeau yɛlɛla ye ani baarakɛyɔrɔ caman na kunun ko ka ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye premier ministre ale kɔni tun tɛ kɛnɛ kan min ye a masurunamaw ye olu kɔni ye drapeau yɛlɛ kɛ a n'a ka baarakɛyɔrɔ maaw bɛɛ lajɛlen fala ye an bɛ taa wolomasiri tabaw ka gun kan sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kidalikaw fɛ yen min ye dugujukɔrɔ mugu minnu bɛ ka don armée ye fɛɛrɛ sɔrɔ a la mugu ninnu k'u ɲini k'u yɔrɔ dɔn ka tila ka pewu o bɛ ka kɛ kidali n'a lamini bɛɛ lajɛlen na bi fɛɛrɛ min don sa kɔni bɛ k'a to maaw bɛ ka kisi cogo min na o y'a to sa nin waati laban in na min ye kidali yɛrɛ n'a lamini na sa dugujukɔrɔ mugu kɔni kun donnen don yɔrɔ yɔrɔ la armée ale bɛ ka se ka fɛɛrɛ la denmisɛnninw olu caman kun tɛ se ka tulonkɛ kɛ tuguni maaw kun tɛ se ka bɔ u sago la tuguni hali dugutaalaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ gɛlɛya sɔrɔ sabula jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw ani bamacɛwale kɛbaa olu kɔni kun kɛlen don ka nin kɛ u ka baara ye sujɛtiya min bɛ ka taa nin waati na gunnamikaw fɛ yen ni olu ye tile 45 kalan kɛ olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra tumutukaw fɛ yen baara kuncɛ la sa min ye général de corps d'armée Sɔli Wage ale taara ka taa i ɲɛ da olu kan janvier kalo tile 30 bɛn ni kelenya minisiri a ye ladilikanw fana d'u ma bilasiralikanw yaasa cogoya min na u bɔlen filɛ ka baara min kɛ nin a bɛ se ka nafa ɲɛ u ye nin denmisɛnnin minnu filɛ nin sa olu kɔni fana bɛna fara wolomasiri tabaw ka gun kan wulikajɔ ni cɛsiri ka t'o kɛ gunnamikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dɔ fara min ye armée ale ka baara kan kalan ye tali kɛ min na sa sɔrɔdasiw yɛrɛ fɛ u b'a fɔ min ma sa ko formation min bɛ tali kɛ BA1 ale ni BAD o hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka mutuelle min bɛ Jeni kɔnɔna na o baaraw kɛra tubabukalo salen tile 29 génie militaire la sa génie yɛrɛ chef de génie ɲɛmaa n'o o ye ale ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya ta u ka lajɛ kɛ so belebeleba in kɔnɔna na nin ye génie ka mutuelle sigiko 8nan ye sigiko 8nan min senfɛ sa u ye ɲɛfɔli kɛ u ka ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye colonel major Bema Berti ale ye ɲɛfɔli kɛ u ka musaka sɔrɔ cogo la
u y'a yira sa k'a fɔ ko nin jɛrɛ segina in sen fɛ baara min kɛra san 2025 kɔnɔna na MIGEM fɛ u y'o ɲɛfɔ maaw ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan n'u sera ka musaka minnu sɔrɔ miliyari 2 a n'a kunkanfɛ u y'o de sɔrɔ san 2025 kɔnɔna na baara min k'u kalifar'u la sa kɛmɛ sirada la a yirala k'a fɔ ko 90 buruburu 67 baara ninnu sera ka timɛ n'o ye baara belebeleba 20 ye o kun sigira sen kan sɔrɔko ta na sira fɛ u ka sɔrɔ kɔni yɛrɛla kosɛbɛ kɛmɛ sirada la 17 buruburu 39 o de sera ka fara a kan san 2020 ale ni 5 kɔnɔna na jeune ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Michel ye n'o ye u ka jeune yɛrɛ directeur ba général de brigade Faraba Sangare a ye surasiw bɛɛ lajɛlen fo hakilina ɲuman in na ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabula Michel wari ale tɛ kɛ dɔwɛrɛ ko a bɛ kɛ olu surasikulu yɛrɛ kɛlenw de dɛmɛ jeune surasi minnu bɛ yen n'olu ka musaka bɛ sɔrɔ nin ko in na degun mana min sɔrɔ ale ni bolomafara wɛrɛw k'olu kɛ min ye colonel Gawusu So ye Bafo kan kɔmana ale yɛrɛ bɛ Michel in kɔnɔna na min y'a jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ Fala ye an b'a fana fo Kayikaw an b'a f'u ɲɛna Fala ye kuma caman bɛ ka fɔ Kayiko la degun a kuma fɔra fo k'a caya kosɛbɛ an ye Kayika caman lamɛn kunu ni kunna sini nka u ka bila u kunna k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw tɛna na ɲinɛ Kayikɔ u tɛ ɲinɛ Mali fan si kɔ baara labɛn minnu bɛ sen na an tɛna an da don o la bi nka an b'a ɲini an balima Kayikaw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko armée a tɛ ɲinɛ u kɔ a ma ɲinɛ u kɔ u kana maa si ka kuma lamɛn kuma min bɛna na o dusu tɔ bɔ wa waleya bɛ yen bi n'o bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya nali ye u k'u sinsin o kan armée bɛ labɛn na labɛn mun don a bɛna kɛ don min na an tɛ se ka o fɔ bi nka an b'a dɔn k'a fɔ Fala ye ɲinɛ ma kɛ Kayikɔ ɲinɛ tɛna kɛ Kayikɔ n'i ye baara in ta k'a lajɛ maa caman tɔgɔ bɛ ka fɔ gouverneur nɔ tɛ commandant de zone nɔ tɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka sigi sen ka wolomasiri tabaw bolo o baaraw labɛnw bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma Ala k'an tulo don ɲɔgɔn kibaruya duman na waleya minnu bɛ sen na fana bɔlɔlɔ siraw fɛ a caman tɛ tiɲɛ ye dɛ a caman tɛ tiɲɛ ye nka Kayikaw min bɛ sen na a dɔnnen n'a faamuna don nataw la an na dɔwɛrɛ fɔ min ni nin si tɛ kelen ye an bɛ taa fan fɛ Fala ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Fala ye gardien ka baarakɛyɔrɔ n'o o tɔgɔ ye ko Sécurica ni Orange Mali tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Orange Mali ka sigiyɔrɔ minnu bɛ yen n'a b'u lakɔlɔsi nin y'a san kelen ye u ni Orange bɛ kiiri la Fala ye min ye Sécurica ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ a kɛra Mali kɔnɔna ye Mali kɔkanna ye o olu ni Orange u tɛna na kisi ɲɔgɔn ma o de la sa Adama Dramé ni ale ye journal Le 5 tigi ye a ka bɔ ko 966 na kunun ko ntɛnɛn février kalo tile 2 a ko ko halisa min ye Sécurica ye ani Orange Mali k'u bɛ kiiri bankun kan u bɛ ɲɔgɔn na min ye kɛlɛ in ye sariya kunda Fala ye e ko a ma taa ni Orange directeur kɔrɔ ye wa Abubakar Sadiki Job ale n'a nɔnamaw n'a nagakɔrɔma ma 80 ɲɔgɔn na ko olu bɛɛ lajɛlen olu ye baara sɛmɛ min ye Orange Mali directeur kɔrɔ in ye ale lawulili a n'a nɔfɛmaw lawulili k'o kɛra octobre kalo tile 20 octobre kalo san 2025 kɔnɔna na Adama Dramé Le Sphinx kɔnɔ a ko ko yaasa ka se ka maloya b'u ɲɛna sa Orange maaw
u ye u jabalaba n'o ye Senegal Sonatel ye u y'olu maaw wele joona fala ye ka se ka fɛɛrɛ sigi sen ka dunanjigisoba dɔ kɔnɔ maa ninnu u wulilen kɔfɛ n'o ye directeur général ye ka surafana dun dɔ sigi sen kan k'a la ko maa mun min ye waleya in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Diop kɔni taara fala ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ min ye wɔlɔfɔ dɔ ye o fana nana tuguni Leti Njayi ale fana nana bibi na ale de kɛlen don directeur général ye wa min ye yan'o cɛ ale fana tun bɛ directeur technique ya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wɔlɔfɔw fɛ yen Adama Darame ko k'a ka jateminɛlu ye min na kɔlɔsi o ye k'a fɔ bibi na min ye Orange Mali kɔnɔ baarakɛla minnu bɛ yen ani syndicat minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka taa min ye directeur kɔrɔ in ka taa ale ka bilali baaraw kɛ u dun b'a dɔn k'a fɔ bi u ni min ye mɛ ɲɔgɔn na n'o ye Sekirika ye o tɛna n'a bila Swenksi ka bɔli la ko k'u ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ ko directeur danga n'o ye Arsene Sanu ye k'o fana jɔrɔna bɛ o la bi sabula ale ni directeur min n'o ye Diop ye n'o taara olu de tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ye degun ta ka ɲɛsin maa caman ma wa min ye degun caman ye maaw y'o sɔrɔ ale fana sigilen don sa k'a ta n'a bila kɔnɔ nin février kalo in kɔnɔna na min ye Diop ye na ale taara wɔlɔfɔw fɛ yen fala ye ko bibi na kɔni a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la wɔlɔfɔw fɛ yen dabununamaw y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ so min yɛrɛ kɔnɔ ko Orange dɛmɛbaga dɔ de ye o soba in jɔ ka di a ma kɛlɛ min bɛ sen na n'o bɛ Sekirika ale ni Orange ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɛlɛ ma ban koyi sabula min ye Sekirika ye ale kɛlen don ka Orange ka miliyariw caman k'a bali a k'olu sɔrɔ Mali bankiw kɔnɔna na wa min ye baara in ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛna dan o ma koyi diɲɛ fantɔw fɛ sa min ye Sekirika maaw ye u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin cour commercial justice ma n'o ye arbitrage ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la OHADA tɔgɔla ka sigilen don farafinna an yɛrɛ fɛ yan min ye jagokɛlaw olu tɔgɔla fala ye k'u taar'u ta da o bɔgɔ jeninen kan yen ye Adama Darame ka fɔ la u ye sɛgɛsɛgɛli ko minnu sigi sen kan ale ni ko latilenni ko sugu na sira fɛ sa u y'a ɲininkali de kɛ sa yalama Orange bɛ ka min kɛ bi Mali jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin Sekirika ma ko bɛnnen don wa Adama ko k'ale yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka ko Mali gouvernement bɛ ka mun kɔnɔ n'a tɛ ka kuma nin ko in na ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko Orange bɛ ka tɔɲɔ ta ka ɲɛsin maaw ma ko hali kɔsa in na a ye denmisɛnnin bayirika k'u gɛn ka bɔ baara la o ko fana bɛ cogo di Adama ko k'ale bɛ ka ɲininkali kɛ ko nka ko fanga masurama dɔ ko ale ma fɛn faamu nin ko in na ko nka k'a b'a dɔn k'a fɔ ko min ye jamana ye a tɛna na i sigi k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma fɔ ka tila ka nin ko bɛɛ lajɛlen to tan kuma tɛ sifinnakaw olu ka ko min bɛ a la k'o tɛna na se ka to tan Sekirika ale kɔni ye wulikajɔ kɛ fala ye sabula Adama Darame ka fɔ la ale ka sonaldonbaw Maître Mamadu Ismail Konate n'o ye an ka sariya minisiri kɔrɔ ye William Bourdon o ye min ye faransikaw ka sonaldonnaba ye ale ni Njayi Jor ko olu fana bɛ baara la Sekirika tɔgɔ la ni minnu filɛ nin n'o ye sonaldonbaw ye k'olu kɔni ko sa ko Orange kɔni k'i labɛn ni yan ta ma mago ɲɛ u na taa n'a ye Faransi bugun kan sabula kalo 10 u ye a ye k'a fɔ bibi na Orange a ka baara kɛcogo bankiw kɔnɔna fala ye k'a bɛ découverte de kɛ ka se ka wari ta ka se ka baara kɛ n'o ye a ka sɔrɔ wari minnu bɛ yen bolo tɛ se ka se olu ma Adama ko min ye Orange ye a masonama dɔw fana y'a yira u la sa k'a fɔ ko min ye filiba de yer'u ka baara la ka kɛ n'u ka service juridique o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo ko o yɛrɛ fana min ye ordre de fiscalité ye k'a tɔgɔ b'o sɛbɛn fana na ko fila bɛ se ka kɛ cogo di k'o ti gɛlɛya ye wa min ye calatigɛ jɛkulu min bɛ sigilen don bi ale ni Mali cour suprême n'o y'a sɔrɔ ko in kɔni talen don ka ni OHADA cour kɛrɛnkɛrɛnnen min ye bagabagaliw ye wuliliw ye ka jatigɛliw ta ka ɲɛsin Sekirika maaw ma k'o ma Sekirika bɔ a dabolo la Adama Darame ko n'u ka sonaldonbaw Mamadu Ismail Konate William Bourdon ka taa se Njayi Jor ma k'u y'a yira sa k'a fɔ ko komi a ko bɛ ka kɛ tan n'a ti ɲɛnabɔ u bɛ taa ni Orange ye Faransi yɛrɛ a kiiribon kan koyi ko yaasa taa ni bila ka se ka dɔn nin ko in na min ye ɲɛmaa danganya bɛ maa min bolo bi fala ye ko o n'a nɔnamaw ko u ye waleya cɛjugu minnu kɛ k'u k'a bila u kunna k'a fɔ ko a ko tɛ se ka to tan wa min ye denmisɛnnin 150 ɲɔgɔnna ye u y'olu fana gɛn ka bɔ baara la Mali kɔnɔna na ko fana bɛ yen olu ka hakɛ ko bɛ cogo di Sekirika kɔni ko ale tɛ sɔn bi a tɛ sɔn sini wa min y'a n'a ka sonaldonbaw ye u bɛ wuli k'u jɔ ko fo u k'u ka hakɛ sɔrɔ Orange fɛ fala ye ka hakililajigi kɛ Sekirika ale ye gardien jɛkulu de ye jɛkulu min tun bɛ Orange yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi u ni Orange fɔra ɲɔgɔn kɔ sarako la min y'u ka hakɛw ye ko k'u b'o ɲini Orange a ma se ka sɔn min ye Sekirika ye ale fana ye avocat ta ka taa n'a ye
yaasa a bɛ se ka sigi a ka hakɛw kɔnɔna cogo min o kɛlɛ de bɛ sen na u ni Orange Mali ni ɲɔgɔn cɛ bi bi na n'a degun yɛrɛ taara se u ye Orange ka fɛn caman minɛ min y'a ka nafolo ye k'olu bɛɛ lajɛlen a bala k'olu sɔrɔ bankiw olu kɔnɔna na sɔrɔdasiw olu ka gun ka fala ye min ye sɔrɔdasi denmisɛnnin minnu bɛ yen ale ni sɔrɔdasi minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw ka sigiyɔrɔ sabanan kɔnɔna na fala ye ɲɛfɔli kɛra olu ye dɔrɔgu ko la dɔrɔgu yɛrɛ u bɛ se ka kisi dɔrɔgu ma cogo di barosigi kɛr'o la denmisɛnninw ka kalanso tɔ min bɛ yen n'o o ye sifinnakaw tɔgɔlatɔn ye n'o ye basigitɔn ye olu ye barosigi kɛ janvier kalo tile 29 ka ɲɛfɔli kɛ dɔrɔgu kan dɔrɔgu yɛrɛ kɔlɔlɔ min b'a la sɔrɔdasiw ka gun kan hakilijagabɔw ye taliko la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ka barosigi in kɛ min ye Fatumata Fadi Sumare n'u b'a wele ko n'a bɛ Asukofarilakaw ka sigi la ale yɛrɛ de ye jɛkulu in tɔn in ale ɲɛmaa ye a ye ɲɛfɔli kɛ kɔlɔlɔ min bɛ dɔrɔgu la bi an ka jamana kɔnɔ a bɛ ka tiɲɛni minnu kɛ a bɛ ka du karili minnu kɛ min ye maanifinya ni adamadenya yɛrɛ a bɛ k'o min don galama na an ka siniɲɛsigi k'o kɛ o tiɲɛ k'o ban pewu ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la sa olu bolo maaw ka sɔrɔ min bɛ se ka kuma denmisɛnninnakaw bɛɛ lajɛlen fɛ basigitɔn ɲɛma a ko sa ko ale kɔni bolo bi fɛɛrɛ de kan ka sɔrɔ du kɔnɔnaw la denbayaw kɔnɔna na guwaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se k'i bolo ɲɔgɔn ma commissaire de police Tayibu Lamogo ni ale bɛ OCS kɔnɔna na ale fana tun bɛ barosigi in kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ sa olu ka baara ye min ye kɔlɔlɔ min yɛrɛ bɛ dɔrɔgu la bi a bɛ ka degun min se an ka jamana ma a feereli wo a sanni wo a minbaw wo ko nin bɛɛ lajɛlen kɔnnen don Mali jamana kɔnɔna na Dr Burema Sangare ale fana ye dɔgɔtɔrɔ ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sa dɔrɔgu Colonel Pascal ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa sɔrɔdasilakaw kɔni ta o ni tɔw ka bɔ ɲɔgɔn na min ye baara kɛcogo ɲuman ye o bɛ se ka kɛ cogo min na soldat de deuxième classe Adama Fofana ale fana y'a yira sa barosigi in senfɛ ko nin kɔni minɛna fisaya ni ɲɔgɔnna tora ka sigi yɔrɔw la ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'u ye lala o b'a to dɔ bɛ bɔ ko in ale kɔlɔlɔ la fala ye polisilakaw Solomanibugu polisilakaw ye wuli ka jɔ kɛ min ye commissaire principal de police Fuseni Ouattara ye a n'a ka cɛdenw nin kalo in tubabukalo salen tile 27 a n'a tile 29 san 2026 siganama 7 u y'u bolo da o de ka fala ye min ye dɔw bɛ a la ni sonyɛni kɛra olu bɛ taa feere an'u nɔfɛmaaw ko ninnu kɔni ye bingali kɛ Bamakɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maa ninnu na sa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye tɛgɛ dar'olu kan u taara dɔw sɔrɔ nɛgɛ baarakɛyɔrɔ de la Titibugukaw fɛ yen fala ye wulikajɔ in a sɔrɔla mun fɛ min ye muso dɔ o de bɔnɛna a nin na muso in bɔnɛna a nin na sa o sɛgɛsɛgɛliw de taara wolo nin bɛɛ lajɛlen na min ye janvier kalo tile 11 san 2026 min ye muso in fatulen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa sigida fɔlɔ ka mɔmɔlikɛ ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ u y'a ye k'a fɔ maa minnu ye nin waleya in kɛ fala ye mugu min cira ka muso fa ani minnu ye bingali kɛ sigida fɔlɔ kɔnɔna na k'a mugu bɛɛ lajɛlen marifa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o la sa min ye kɔnpoli n'a ka maaw ye u n'u ka brigade maaw ye wulikajɔ kɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ fo ka taa se janvier kalo tile 27 ma u ye maa kelen sɔrɔ bangɔni na k'u tɛgɛ da o kan maa min fatura o ka telefɔni tun b'o bolo fala ye telefɔni yera ale bolo a ko ko ale fana y'a san dɛ ale y'a san de u y'a feere ale ma ale y'a san ale ɲinɛna min kɔ fala ye n'i ye telefɔni san i taar'i jɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i ye o fɛɛrɛw bɛ yen bi ɲininkali kɛlen a ko ayiwa k'ale y'a san maa min fɛ ko maa 3 don dɛ o maa 3 fala ye olu fana wele k'olu fana ɲininka jaja olu yɛrɛ de ye kisɛ ci muso la o kɔfɛ olu 3 minɛlen olu fana ko ayiwa ko minnu fana bɛ olu dɛmɛ baara la k'olu tɔw fana bɛ yen kalo tile 28 u ye 2 wɛrɛ minɛ siganama wɛrɛ fala ye kelen bɛ yen k'o yɛrɛ ɲininen don kuma bɛɛ nin waati laban in na ko min ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkali senfɛ maa 5 fɔlɔ min minɛna olu ye jɔnkala fɔ u fana ye u tɔw yɔrɔ fɔ maa min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u ye minɛn san n'u bɛ taa d'o ma n'o b'a feere k'o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ dɔn o fana tɛgɛ taara da o ka fala ye ale ta kɔni ni minɛn sonyɛna ka na dɔrɔn ale bɛ taa n'a ye ka taa feere maa 7 in FS san 25 ale b'a la MS san 33 ABT o ye san 28 ye AT san 26 BT san 26 ADS n'u b'ale wele ko buwa o ye san 22 ye ADT wɛrɛ tuguni o ye san 45 ye ninnu bɛɛ lajɛlen sa o dira kiiri tigilamaw ma
yaasa cogoya min na olu nɔfɛma tɔ bɛ se ka dɔn cogo min nin wulikajɔ min kɛra Solomanibugu polisiso fɛ ko k'u fo sabula u y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisi directeur ye ale ye min ɲini u fɛ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ani ministre Dawudu ka dɛmɛ ye o la sa min ye commissaire de police min bɛ Solomanibugu kɔnɔna Fala ye ale y'a ɲini a ka cɛdenw fɛ sa u ka nin baara in ko u ni foli ka kan kosɛbɛ min ye Fuseni Watara ye a ko k'a ka cɛdenw fo k'a ɲini dugudenw fɛ sa ko n'o kɛra u ka sigida la u k'u hakili to u yɛrɛ la min ye polisilakaw ye olu bɛ yen u bɛ se ka ɲɛfɔli k'u ye sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Kɔnpol Berete ye polisi direction ba ale kɔnɔna na Fala y'an bɛ taa Kayikaw fɛ yen min ye Tapa Uri Demba Jalo ye kabi ale taara Kayi a ye fɛɛrɛ min sigi sen kan a tɔgɔ ye ko opération ko ka jɛ k'a ko saniya k'a jɛ pawu min ye janvier kalo tile 27 u y'u tɛgɛ da maa dɔ ka a si bɛ san 71 na Fala ye maa min bɛ yen n'a n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye san 83 ye olu bɛɛ lajɛlen ye drogue feerela ye Diliyakaw fɛ yen Diliya ye commune ye min bɛ Kayi yɛrɛ masurunya na sɛgɛsɛgɛliw kɛlen commissaire principal Kumare fɛ o y'a to sa u taara sɔrɔ min ye drogue min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko chanvre indien ale ni comprimé lamaw ale ni a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ minnu ni an ka farafin yiriw donnen don ɲɔgɔn na Fala ye o bɛ u bolo siganama fɔlɔ min bɛ yen n'o minɛna Fala ye ko ale fana ye jotigi don han a mɛnna nin baara in na ye so fitinin kunkurunin dɔ b'a bolo nka maa 13 wɛrɛ o minɛna ka far'u kan u bɛɛ lajɛlen bilara ka taa Kayi tribunal de instance la yaasa kiiri tigilamaw bɛ se ka baara kɛ cogo min ka Tapa a n'a ka polisilakaw k'u fo kuma tɛ Kɔnpol principal Kumare ma Kayiba Jabate ale kɔnɔna na Fala ye. Kidal gouverneur n'o ye général Gamu ye Fala ye ale tun bɛ taamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal marabolo la min ye général division El Hadji Gamu ye Kidal gouverneur a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a nɔfɛmaw ni a ka baarakɛlaw nin kalo salen tile 30 n'o ye janvier kalo tile 30 ka taa Tasikaw fɛ Tagalot ale marabolo kɔnɔna na Gamu kɔni nana a tɛgɛlankolon tɛ ani dugudenw kumana hakilina mun b'u la faso baara kan ka kɛ cogo min ye malo tɔni caman ni dɔ dumunifɛnw ye a nana ka n'o d'olu ma Tagalot préfet yɛrɛ n'o o ye lieutenant colonel Fandamadi Keyita ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ka fisa kosɛbɛ mara ɲɛmaaw ka ye u kɛrɛfɛ ka na kuma dugudenw fɛ a bɛ baara nɔgɔya olu bolo a ko tiɲɛna Gamu kabi a nana tɛ ka sigi marabolo tɛ bi Kidal kɔnɔna a tɛ ka wuli ka se yɔrɔ min na min ye kɛlɛdagatigi ye n'o ye colonel Atayer Mayiga ye sigida 7nan kɛlɛbolo hukumu kɔnɔna na ale fana tun bɛ taama in na a ko nin kɔni ye faso k'a ka fasoya yira bɛɛ lajɛlen na maaw n'u bolo minɛ k'u lakana diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔna na k'o se dɔ de yiratɔ ye nin ye Kidal marabolo kɔnɔna na min ye Gamu ye a ko k'a ye Tagalotikaw ka kuma mɛn na Ala sɔnna a ma u k'u hakilina kɛ kelen ye Tagalot yɛrɛ ale ni n'ale bɛ Tasik kɔnɔna na a dugutigi n'o ye Mohamed Akama ye a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin gouverneur n'a ka maaw ma ani jamana ɲɛmaaw ma kuma tɛ u filɛ ni ka na dɛmɛ min kɛ n'u ye olu ye o b'a yira sa k'a fɔ k'u hakili bɛ u la Fala an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen min ye conseil économique social yanni o cɛ fɔlɔ an bɛ taa APDP la APDP ale ka jɛɛrɛ belebeleba san kɔnɔna na o baaraw daminɛna kununko min ye tile 10 jɛɛrɛ don a bɛ tali kɛ APDP yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ san kɔnɔ ani fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan ka se ka kimɛli kɛ baaraw bɛna tali kɛ min kan sa o ye sɛbɛn 500 u bɛna o de lawuli min ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa u ka se ka sɛbɛn sɔrɔ sa maaw tɔgɔla sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye sɛbɛn minnu tun b'u bolo n'u y'olu ta ka ɲangini ta ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ dɔw ma olu jaabiw ye mun ye u bɛna olu fana fɛsɛfɛsɛ min ye sɛbɛn kelen fana bɛ yen o bɛ tali kɛ sa maa dɔ ye lakofɔli kɛ ka kɛ ni waleya dɔ ye ka ɲɛsin tribunalakaw ka baara dɔ kɛra tribunalakaw fɛ yen ka se ka o fana waleya kɔn ale n'u yɛrɛ ka baarakɛ bolo kan ka sigi sira minnu kan ani u ka san kɔnɔna na sa u bɛna baaraba minnu kɛ o bɛɛ lajɛlen o de bɛna danganiya nin waati in kɔnɔna na APDP ni a ɲɛmaaya bɛ professeur Mamudu Samasegu bolo a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen nin ye tile 10 baara de daminɛnen u fɛ yen Fala ye kununko u yɛrɛ dama don u ni maa tɛ han u kan ka baaraw kɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen de datigɛtɔ ye nin ye wulikajɔ ni timinandiya kɔnɔna na sa an bɛ se k'a yira sa k'a fɔ Fala ye ko taji kura wɛrɛ donna kununko DGCC maaw y'a yira sa ko min ye wolomasiri tabaw ye
olu ka wuli ka jɔn n'u ka cɛsiri kɔnɔna na kunungo ko taji kura donna tuguni taji ko a baaraw kan ka kɛ cogo min o filɛ nin ye o ye sa n'u donna u bɛɛ lajɛlen kabini senu pɔsu la u bɛ taa k'u tɔgɔ n'u fɛnw bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ka sɔrɔ sa k'u ladon don ani ale kuru kɔnɔ kelen kelen min ye ja minnu nana o ko hukumu kɔnɔna na kunungo DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko bilama a bɛ ka na cogo min ni ala n'a kira sɔnna a ma fala an bɛ ka laɲini min kɛ ko a na sabati DGCC directeur n'o ye Gédéon Danbele ye a ko ko ale n'a ka cɛdenw polisiw n'u ka cɛdenw min ye wolomasiri tabaw ye ka taa fara douane service technique ka minnu bɛ tajiko in kunna k'u bɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen larawuli yaasa maaw bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ tajiko la n'o tɛ an ka dugu caman maaw bɛ kule la dɛ fala ye sangaw kulera segukaw kulera tomiyankaw kulera tomiya yɛrɛ kɔni ko ale ta kɔni ale yɛrɛ t'a dɔn a b'a ta fɔ cogo min ale olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ko k'a b'a daminɛ citerne kelen wala ko citerne kelen de donna olu fɛ yen donc bi DGCC ko sa ko baarakɛɲɔgɔn min bɛ senna nin ye ani taji doncogo min filɛ nin ye a ka ca ala fɛ min ye tajiba kɔni ye ala ta kɔfɛ an bɛna fama k'o mɛn o hukumu kelen kɔnɔna na kulukorokaw fana fɛ olu ko sa ko tajiko ko a nɔgɔyara kosɛbɛ bi na station ko bɛ ka se ka taji feere n'o y'a sɔrɔ min ye sɔngɔko ta fanfɛla la fala ye gasoil kɔni ale de bɛ ka feere nin waati na kulukorokaw fɛ yen 145 min ye essence ye ale ye 150 ye i n'a fɔ ɲɛmaw y'a fɔ cogo min na kucalakaw fana ko sa fala ye ko taji bɛ ka ye i n'a fɔ kare kɔnɔ feereliw k'o daminɛna kucala dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko olu b'a dɔn ko taji sɔngɔ jiginna ni ne senfɛ fala ye ko ni dɔ sera ka fara nin kan sabula ninnu y'a kalo 4 ye kucala n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maa si tun tɛ taji ye tancogo la donc nin min daminɛtɔ filɛ nin o ka d'olu ye kosɛbɛ taji tun bɛ ka feere 400 a nana b'o la ka kɛ 180 ye ka kɛ 300 ye k'o bɛɛ la bi ta in ni filɛ nin ye senna nin ye n'ala y'a to o sera ka sinsin ka dɔ fara o kan o de b'a yira olu la k'a fɔ ko tajiko ko a banna n'olu y'a sɔrɔ kin kɔnɔnaw la ale ni feerelikɛyɔrɔw la i n'a fɔ ja filɛ nin ye cogo min na dugu min bɛ yen n'o o ye nayo ye nayokaw bin taara kɛ olu ka fala ye janvier kalo tile 30 nayo yɛrɛ bɛ kolongo min ye masina marabolo kɔnɔna don dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu nana sa maa 50 maramafɛn cɛjugu bɛ u bolo u tun bɛ moto kan u ye mugu ci maa 7 u nana olu de sɔrɔ u ka nakɔw la olu bɔnna u ni na min ye donsow ye sa olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ bamajiwalekɛbaa 2 u y'olu fana bɔnna olu na wolomasiri tabaw kɔni nana kɛnɛ kan garawulilu olu y'o baaraw daminɛ yaasa ka se ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen mɔmɔ Croix-Rouge ale fana ye wuli ka jɔ kɛ ka taa luluninkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya luluni maa minnu bɛ yen n'olu kun y'u sigiyɔrɔ bila guwa 170 ka donbolo kɛ olu ye guwa kelen o kelen 50 dira u ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na Croix-Rouge malienne ale ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na nin y'a siɲɛ 2nan ye kalo 6 kɔnɔ Croix-Rouge ale ka se ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ segukaw fɛ yen denmisɛnninw bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na n'o ye cantine scolaire ye ko ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan u ka jɛrɛ jɛkulu belebeleba 2nan o sigira sen kan kunungo min ye segu yɛrɛ kɔnɔna na sa ɲɛmaa fɛn bɛ cantine scolaire kunna ka bɔ barawuli farakɔ marakala ani segu u farala ɲɔgɔn kan a kɛkun ye min ye ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kelen kan kuntilennaw ka kɛ kelen ye baara ale ka taa taabolo kelen na mayinakaw fɛ yen min ye panneau solaire ye mairie ka panneau solaire kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sa fala ye ani site ale y'i bolo don a kun sefa wari 8,000,000 140,000 o de donna baara in na ka se ka min ye panneau solaire sigi janvier kalo tile 30 min ye commission min kun bilalen don a ko kunna ani mairilakaw u ye panneau ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'u lajɛ maa min ye baara in kɛ sa maire yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko a n'a to kɔni bi olu na lafiyaw ka baara kɔnɔna na mairie ale kɔnɔna na sabula kurantigɛ o kun barika bonyana an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na seko ani dɔnko kɛnɛ kan. fala ye calatigɛ jɛkulu min sigilen don min ye sɔrɔko adamadenya yiriwali kuntalajan o ko kunna n'o o ye conseil économique social et environnemental ye olu y'u ka jɛrɛ 9nan san kɔnɔna na fɔlɔ ni y'o sigi sen kan kulubakaw fɛ yen min ye calatigɛ jɛkulu ye sa ɲɛmaa ye yakuba katile ye INTM o secrétaire général fana don
min ye gouvernement maa caman tun bɛ kɛnɛ kan seko ni dɔnko ministre o tun bɛ yen kalanko ministre tun bɛ kɛnɛ kan min ye sanayɛlɛ kalanso ministre o fana tun bɛ yen Umu Salisek ale fana tun bɛ kɛnɛ kan CNT ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale fana tun bɛ yen baara in bɛ tali kɛ mun na seko ni dɔnko ani kalan o hukumu kɔnɔna na sa kuma dira Mamu Dafe ma ale ka min ye ko daminɛ baaraw olu ɲɛfɔ Dafe ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko foyi tɛ yen bi min bɛ se ka kɛ seko ni dɔnko kɔ sabula an ka duguw kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ ani an ka baarakɛyɔrɔw la o de y'a to jamanakuntigi ale y'a faamu ka sanko kɛ seko ni dɔnko san ye yɛlɛmaliba min ni Mali bɛ k'a ɲini bi n'o ye Malikurako ye Dafe ko k'an duloma fɔlɔ o ye seko ni dɔnko ye min ye kalan ye a tɛ se ka taa o fana kɔ sabula fɛn o fɛn n'i b'a kɛ f'i ka maa kalan a k'a dɔn ka se k'a dɔn ka lakari minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna a ko an yɛrɛ ka tabiyaw an ka dɔncogo an ka se ka kɛ ka kɛ an ka malidenya ye o ye an ka kalan ani an ka seko na an ka dɔnko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na u na maa mafalenw bila ka na sa ka na min ye ka tile ale ka baarakɛyɔrɔ in na ka ɲɛfɔli kɛ u ye maa mafalen minnu bɛna na baara yira u la baara minnu b'a to seko ni dɔnko ni kalanko u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an ka kanko k'an sinsin olu fana kan Dafe kɔni ye min ɲini u fɛ fɛn o fɛn n'o bɛ k'an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɛ a ka ɲɛ sɔrɔ an ka seko ni dɔnko bila an ɲɛ an ka maaya an ka danbe an ka faso sifinso min ye faso barokɛnɛw ye denmisɛnw bɛ se ka ladamu cogo min ka se ka kalanko kunna a y'o fɔ minisiri Mamu Dafe kununko tile fana kɔnɔna na a taara Balabugukaw fɛ yen palais de la culture n'o b'a ka yamaruya kɔnɔna na ka t'i ɲɛda yen kan a selen ye palais directeur n'o ye Sulemani Baceno ye o ye a kunbɛn palais yɛrɛ la sa a donna sa saliba n'o tɔgɔ dɔn Bazumana Sisogola a taara o lajɛ min ye dunanw mana na don n'u kan ka bisimila saliba minnu kɔnɔ na n'o ye kunbɛli yɔrɔw ye a y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ ensemble instrumental national Badema ni Balɛ olu bɛɛ lajɛlen jabala ye palais de la culture ye a n'olu maaw fana ye ɲɔgɔn ye Dafe ka munumunu senfɛ ɲɛfɔli kɛra a ye palais yɛrɛ mago bɛ mun na Falaye u ka kan ka palais datugu de fɔlɔ k'a dilan k'a ɲɛ ka sɔrɔ k'a dayɛlɛ palais mago bɛ rénovation de la bi foyi ɲuman tɛ palais de la culture la foyi a kuru kɔnɔna tɛ sɔn a salle kɔnɔna tɛ sɔn a foyi tɛ sɔn wa ɲɛmaa minnu fana bɛ bila a kunna Falaye u ka maaw ɲini maa min bɛ se ka dayɛlɛli kɛ diɲɛ ye bi parce que palais de la culture n'a ɲɔgɔnnaw mago bɛ bolo di ɲɔgɔn ma de la ka se ka kow sigi sen kan minisiri mana na o bɛ taa yɔrɔ lajɛ a bɛ to ten baara tɛ kɛ f'u ka sɔn de ka palais de la culture datugu k'a dilan k'a ɲɛ i n'a fɔ u bɛ ka soba tɔw dilan cogo min na dɛ u k'a kɛ ten ka maa ɲɛnɛma ta ka bila a kunna min b'a baara dɔn ka se k'a dayɛlɛ diɲɛ ye n'o tɛ nin taama ni nin sigi ninnu olu tɛ se ka palais de la culture ale bɔ nɔgɔ la Mamu Dafe halisa Falaye a n'a ka maaw u bɔlen kɔ u nana u ka minisiriso kɔnɔna na Taputal olu nana bɔ u ye min ye général Ila Sise ye ale n'a ka maaw n'olu ye Taputal maaw ye u nana ka na Mamu Dafe ale kuma ɲɔgɔn ya kɛnɛ ka ɲi an ka jamana ale assemblée nationale président kɔrɔ n'o ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye ale Nuhu Jalo Falaye a tun bɛ kɛnɛ ka ɲi cɛkɔrɔba ka taa se u ka tɔn ɲɛmaaw ma général Ismaila Sise n'an b'a wele ko Ila ale yɛrɛ tɔn ɲɛmaa ye Falaye u ye ɲɛfɔli kɛ u nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ minisiri ye Taputal ko a bɛ ka fɛɛrɛba ni baaraba minnu sigi sen kan bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min u nana o kibaruya di a da tulo kan u kɔni b'u ka wulikajɔw la min ye fɛɛrɛ kɛrɛ ka malidenya kɛ cogo min ɲɔgɔn fɛ ka sinsin se kalo tile 29 ka taa sa tile 30 ma o kɛra wɔlɔfɔw fɛ yen min ye maa kofɔlen ye k'a tun b'a fɛ ka fali in dogo maaw ye min fɔ k'a tun b'a fɛ ka ko in dogo o la sa siganama in ale yɛrɛ kɔni minɛnen nin waati na sa gendarmelakaw fɛ k'a bila garde à vue la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye muso kɔni su ye o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôpital Yusu Mbarke o kɔnɔna na Rufisquekaw olu fɛ yen yanni kiiri tigilamaw ka o ta n'u bila fɔ Burukinakaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sanu kɔni bɔli san 2025 kɔnɔna na Falaye k'u ye tɔni 94 de sɔrɔ o ye yɛlɛmaba ye ka tɛmɛ u ka sanko ta kan sabula min ye Burukinakaw ka sanuko ye a bɛ ka kɛ sanayɛlɛ ye sabula sanu ale bɔcogo ɲuman u bɛ k'o kɛ ka se k'u ka tɔnɔ sɔrɔ a la AES ɲɛmaaw olu kɔni n'u ka wolomasiri tabaw k'u ye wulikajɔ kɛ Menakakaw fɛ Bamacɔlen ka wale kɛba giriman belebele n'o ye Abu Algabas Isamali ye u ye ale bɔ baara la pewu kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye akabarikaw olu fɛ yen nin kalo in tile 20 janvier kalo tile 29 min ye Isaka Batakaw ka marabolo ale kɔnɔna na Marokukaw fɛ yen Falaye
jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maroc yɛrɛ ka kibaruya ko hukumu kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi kunnafoni gafe dɔ bɛ yen k'o ye Figaro ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi ka dɔ kɔni k'o tununa Marocaw fɛ yen ko kuma tɛ ka don a kuma na ko waleya in kɛra kabini san 2024 ko ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ jɛkulu in ye communiqué kɛ kunun ka sa k'a yira k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na maa min tununa a ka bugunatigɛw n'a ka waleyaw kɛra cogoya min na o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ wa somaw u bɛ kibaruyaw kalama baara ale kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na RD Congo kaw fɛ yen ko drone dɔ kɔni o ye pankurunjigikɛnɛ dɔ susu pankurunjigikɛnɛ in ale bɛ Kisangani-kaw fɛ yen a nafa ka bon kosɛbɛ République démocratique du Congo maaw bolo nka min ye bamacɔlen wale kɛ min ye bingali sɔrɔdasi marifatigi minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ɲɔgɔn na k'olu de kɛlen don ka nin waleya in kɛ Union africaine ni bingali min taara ka ɲɛsin Niger pankurunjigikɛnɛ ma Amani Jori olu y'o kɔn nin kalo in tile 28 a n'a tile 29 u y'a yira sa commission min ye Union africaine commission ye a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Niger ma min ye wolomasiri tabaw sera ka wuli ka jɔ min kɛ ka ni bamajɔwale kɛbaga ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ko ka Niger wolomasiri tabaw fo o la Madagascar kaw k'olu bɛ degun kɔnɔna na maa 7,200 olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka denbayaw kɔni fiɲɛkolon ni sanji kɔni ye tiɲɛni don olu kun n'o y'a sɔrɔ maa ma fatu waleya in kɔni kɛlen don ka maa caman kɛ sontan ye bi a tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ Madagascar ale dugu kɔnɔna na Ukraine kɛlɛko hukumu kɔnɔna na Rusilakaw ka sɔrɔdasiw k'u bɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ su ani tile nin tubabukalo salen kɔnɔna na janvier la k'u ye baara min kɛ ko kabini a daminɛ na o ka ca ni siɲɛ caman wulikajɔw ye wa bi na min ye dugu caman ye k'u sera k'o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'aw fara min ye Rusilakaw olu ka yamaruya kɔnɔna kan Iran y'a yira sa k'a fɔ min ye farafinna nanzaralakaw ka lasigiden minnu bɛ u fɛ yen n'olu jabala bɛ Tehran yɛrɛ kɔnɔna na k'u y'u wele k'u ɲininka o dalakan na sabula min ye Union européenne ye k'ale y'a yira sa k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye jamana lakɔlɔsibaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw fɛ yen ko olu ye terrorisiw ye ko kun jumɛn na nin kuma in fɔra Iran ye weleli kɛ ko ka ɲininkali kɛ o ko la lasigiden ninnu fɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma an na kibaruya wɛrɛ d'aw ma waati wɛrɛ a ka kunbɛn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o d'a ma Sori Kɛmɛso an b'a fo a n'a ka baarakɛlaw ACI kɔnɔna na Bayiba mairie du sud kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ min ye le génie Thierno Oumar Asjalo monsieur le ministre k'a fo an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye Siriman Bacile monsieur le maire k'ale fana fo Jaba Sidibe k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Amadou Gassama ye domaine kɔnɔna na barawulikaw Falaye an b'u fo bi i bɛ barawuli dɔn wa i bɛ yen nɔ Dirisa Bɛbɛtaw ka dugu don nka n'i sera barawuli Falaye n'i ma se Tamani i ma se barawuli dɛ barawuli n'i bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ i b'a fɔ ko do sigi o fana ye tarikuba de ye Mali tariku kɔnɔna na Falaye min ye Sunjata ba ye ale bɔra yen de do Usmani Serif Madani Ayidara ninnu ka Tamani o bɛ do sigi de kɔnɔna na wa Serif Usmani Madani Ayidara ale yɛrɛ tun bɛ balontan kɛ Falaye gardien de tun don do sigi o balontan équipe a tun b'o la Garanakaw ka Moribo Kuyate k'an b'a fo Garana min ye Busɛnkaw ka dangele n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don nin waati in na barawuli kɔnɔna na k'a fo an ka cɛ n'o ye Amadu ye k'ale fana fo kɛrɛnkɛrɛnna Basilabugukaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ barawulu Garanakaw k'olu yɛrɛ fana fo Falaye min ye Kokayinakaw ye olu fana ka denbaya an b'olu fana bɛɛ lajɛlen fo min ye barawuli n'a Dɔlɔmadugu bɛɛ wa Musafa Wage Dɛma Wage ale fana ka kabila fana bɛ barawuli de marifin ninnu i bɛ yɔrɔ min marifin dɔn marifin Njayi olu bɛɛ lajɛlen ye barawulikaw de ye Falaye anw ka maaw don nka n'Ala sɔnna a ma k'an bɛna taa jɔ ye président ko ten k'an bɛna taa jɔ barawuli Ala ka tile hɛrɛ caya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45